Salam alaikum aw klobe radio Bamako 24 de Kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2 février kalo bi o tile 24 ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min n'o ye sungaloma kɔnɔ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 3 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1444 san do o de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo wulada afan fɛ Bajangara marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bankas cercle kɔnɔna na dugu min n'a fɔ a ma ko Kani Bozu a yirala k'a fɔ ko jadiwale tigilama wulikajɔ ta ka ɲɛsin Kani Bozu kɔnɔ ma ni ka maa caman kasaraw ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale taara Burukina jamana kɔnɔna na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la parti politique tɔn kura dɔ sigila sen kan an ka jamana kɔnɔna n'a bɛ fɔ a ma ko PLP faraɲɔgɔnba kɔni kɛla palais la culture kɔnɔna na professeur Clément Dambele ale tun b'a kɛnɛ kan kuma min fɔ yen o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni kan lasɔn o denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo wulada afan fɛ min bɛ tali kɛ Bankas cercle kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Kani Bɔnsɔnkaw fɛ yen nɔ kunnafoniyaw ka fɔ la jadiwale tigilamaw kɔni cunna ye o dugu kofɔlen na wulada afan fɛ k'a kɛ marifa ci dan kɔni ye o ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka tasuma bila ni dugu kofɔlen na marifaw cira ka tasuma bila dugu la ni ka se ka dugu kɔni k'a filenkolon ci k'a dakolon ci n'aw hakili b'a la kabini kuma jan a yirala k'a fɔ Mali ministre dɔ fɛ k'a yira k'a fɔ ko duguden dɔw k'olu ka bɛnkan kɔni ta ni jadiwale tigilamaw ye fɔlɔ o kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko Kani Bɔnsɔnkaw ko olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka bɛnkan kɔni ta ni jadiwale tigilamaw ye o bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ kunungo wulikajɔ kɔni kɛra jadiwale tigilamaw fɛ ka se ka na ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma kuncɛ fɔlɔ nka ka kɛ ni kunnafoni kunfɔlɔ a yira k'a fɔ ko maa minnu kasaralu nin na k'a bɛ se maa 10 ani kɔ bɔɲɔgɔnko ma Kani Bɔnsɔnkaw kɔni fɛ yen nɔ jadiwale tigilamaw ye nin kɛ ka tila ka wulikajɔ kɔni ta ni ka taa n'u ka baganmisɛnnin bɛɛ lajɛlen kɔni ye u taara n'u ye wa dugudenw caman kɔni ye dugu in kɔni bila wa maa caman kasaralu nin na hali ni yɔrɔ in na kɔni ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la k'a fɔ nin maa hakɛ in kɔni bɔnna nin na nka maa kɔni ka fɔ la a bɛ taa maa 10 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na k'olu kɔni kasaralu nin na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka lakana na an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra ye kunungo Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale ye taama dɔ ta ni ka taa Burukina faso jamana kɔnɔna na a jiginna Wagadugukaw fɛ yen nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ Mali ni Burukina bɛ bolodi ɲɔgɔnma min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'an bɛɛ sigi ɲɔgɔn jamana kɔni ye gɛlɛya kɔni bɛ nin jamana fila in bɛɛ lajɛlen kɔni da la u kɔni bɛ ka bolodi ɲɔgɔn ma ka se ka baaraw kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale y'a yira k'a fɔ ale kɔni taara nin yɔrɔ kofɔlen na wa taama kunba yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ n'aw hakili b'a la kari tɛmɛlen na Burukina sɔrɔsilaka maa 50 bɔɲɔgɔnko olu kasaralu nin na a yirala k'a fɔ k'a taara tasibila kɔni kɛ ka ɲɛsin olu ma fo ka taa se jɛɲɔgɔn bɛ Mali ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o giliw kɔni don a yirala ko premier ministre kɔni k'a kan ka tile 3 de kɛ nin taama in senfɛ yaasa ka nin bɛɛ lajɛlen priorité d'a ma premier ministre b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn Burkina Faso président le capitaine Ibrahim Traoré kabini a taara Mali ale ni an ka président le colonel Assimi Goïta u ye ɲɔgɔn ye kɛ o kɔfɛ premier ministre Apollinaire n terikɛ n balimakɛ ale fana taara Mali la a ye baro kɛ a ye ɲɔgɔn da lajɛ an ye ɲɔgɔn lafaamu kabini nin taara aw y'a ye an ka ministre des affaires étrangères kɔsa in na Mali la ani Guinée ani Burkina u ye ɲɔgɔn da lajɛ u ye kuma caman fɔ u ye sɛbɛn caman fana kɛ an nana bi k'a yira an balimaw la Burkina bew la ko an ye teriw ye gɛlɛya min b'u kan o y'an ka gɛlɛya ye Afrique ka problème ba ye mun ye terrorisme kɛlɛ démocratie o ye problème wɛrɛ pour que ka démocratie sigi f'i ka jamana sɔrɔ jamana caman la fanga binna démocratie côté insécurité de ko don donc bi an nana ka baara kɛ tous les plans économiques hali n'a ye sécurité sigi kɔfɛ an bɛ tila ka économique donc an nana kuma kɛ o ɲɛ pour que maliyɛnw bɛɛ ka faamu burkinabɛw bɛɛ ka faamu guinéenw bɛɛ ka faamu u ka gouvernement b'u ka baara la maintenant yanni an ka don o kuma la an ni ministres minnu nana délégation ba de nana ka bɔ Bamako ministre tan ɲɔgɔn ani ka collaborateurs kasara dɔ kɛra Burkina Faso a ma mɛn an bɛ fɔlɔ ka dasi bila an balimaw min ni tɔɔrɔ nin na u ma tɔɔrɔ la Burkina Faso dɔrɔn de u tɔɔrɔ la pour l'Afrique parce que tant que terrorisme b'aw fɛ a bɛ taa yɔrɔ la maa si ka n'i sigi k'a fɔ ko terrorisme tɛ e fɛ waati dama dama dɔ bɛ yen bɛɛ kun ɲɛna ko a bɛ Mali dɔrɔn de la sisan a ye Afrique jamanaw bɛɛ minɛ donc soldats minnu tora
ou tora au nom de l'Afrique. Donc oyo keramuna pour que ka vous décourager ka vous ñemogo ku ira ka foko wulte se uyere la mbe fendo fo mbalmawi condoléances ko fe aka jija ma shitna aka jamana mara aka soldat fanga aka président aka fanga pour que ka se ka barake fu ka soldat ka se ka barake ka keleminan son ka duma aw cɛsiri o bɛɛ k'aw décourager aw kana décourager fewu mali tɛmɛna ɲininka o waati dɔw kun bɛ yen maga kɛmɛ ni mugan bi naani o de bɛ sa dugu la o de bɛ sa sɔrɔdasiw kan la ala barika la bi an tɛmɛn'o kan donc sisan u bɛ k'aw décourager africains ka kɛlɛ u b'a gagner parce que c'est une guerre juste nous ne pouvons pas perdre cette guerre contre le terrorisme. Ni tun bɛ tali kɛ mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga Burkinakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Wagadugukaw fɛ yen a fɔra cogo min na fɛn bɛ daga di jamana fila la yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye n'aw hakili b'a la sifinaka minnu kɔni donna polisiya kɔnkuru la 2019 fo ka taa se 2020 ma maa minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko erekale o minnu kɔni bɔra a ko la olu kɔni y'a yira k'a fɔ hali bi k'olu b'u ka hakɛ nɔfɛ dɛ ko namara kɔni de kɛra olu la fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ olu ka se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ kuma o kuma u bɛ bɔ ka se u ka laɲiniw kɔni kɛ dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na o wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka wele bila hali bi jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka kumalasela dɔ bɛ tali kɛ Segu Sanogo la an k'ale lamɛn. Segu Sanogo ne yɛrɛ k'ale ka kumalasela dɔ ye an ka bi bɔli an bɛ fɛ ka bɔ de k'an ka nisɔngoya yira hali bi ko layidu minnu taara an yɛrɛ kalew ye n'o ye polisi yɛrɛ 2019-2020 mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'u bɛ fanga na bi notamment le chef du gouvernement Dr Choguel Kokala Mayiga vraiment ko layidu ninnu ma timɛ à chaque fois an yɛrɛ kalew n'an bɛ bɔ k'an ka laɲini kɛ a maloya b'an na parce que munna transition in dɛmɛbagaw jɔnjɔnba dɔ ye anw ye an ye transition in mouvement bɛɛ soutenir fɛn fɛn bɛ transition in kɔ an y'a bɛɛ soutenir donc à chaque fois n'an bɛ bɔ ka laɲini kɛ an bɛ maloya parce que munna a bɛ fɔ ko aw yɛrɛ mɔgɔw nɔfɛ minnu bɛ fanga na bi halisa aw ka hakɛ vraiment aw ma se ka bila aw ka hakɛ kɔnɔ cogo di vraiment o yɔrɔ ni maloya b'an na parce que tɔgɔ min bɛ transition in nɔfɛ bi ko transition panafricaine de don mais hali bi ko jeunes de y'a soutenir ko hali bi ko besoin sécuritaire bɛ yen ko jeunes don ko layiduw taara ko binkɛraw kan recrutement kɔnɔ ko hali bi k'olu de bɛ ka bɔ riw kɔnɔna na k'u b'a fɛ ka bila u ka hakɛ kɔnɔ pour que u bɛ se ka faso kumabɔ cogo min na vraiment a kan ka mɔgɔw interpeller kosɛbɛ o de la an bɛ fɛ ka bɔ bi ka yirula k'a fɔ hakilina jigila bonya ni majigi kɔnɔ jeunes minnu ni layidu taara hali bi k'a ma timɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Segu Sanogo ale ka seeraw ye a fɔra cogo min na fɛn bɛ daga di an ka jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye kulu mun sigilen don walasa ka se ka jamana sariya sunba o baara minnu bɛ sen na ka se k'o baaraw kɔni kuncɛ o kulu kɔni o y'a yira k'a fɔ u b'u ka baara la hali bi camanba kɔni kɛla baara kofɔlen na o y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ale tɔgɔla sariya fɛɛrɛ kɔni kɛra o tun bɛ cogo min na kɔrɔlen yɛlɛma dɔw donna o la fo ka taa se an ka kanko ma olu donna ba la wa diinɛ ko yɛrɛ ko diinɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka yagoya cogo min na an ka jamana kɔnɔ u ye o hakilinaw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan yaasa ka nin perewatigɛ d'an ma Asan Sila ale ye kulu in maa dɔ ye an k'ale lamɛn. Mɔgɔw dɔw farala ɲɔgɔn kan olu ye baara kɛ kalo 2 ɲɔgɔn kɔnɔ ka papier dɔ labɔ papier in bɔlen an bɛna ka na o de laban n'an b'o laban o kɔrɔ ye ni yɔrɔnin minnu bɛ yen n'an kan k'olu falen an kan k'olu falen donc an y'o baaraw de kɛ a daminɛ ni sisan cɛ an y'a kɛ yaasa bɛɛ lajɛlen bi I ta yɔrɔ dɔn sariya sɛbɛnba min bɛna sugandi maliyɛnw fɛ parce que n'i ye fanga fɔ fanga ye bolo 3 de fanga u b'a fɔ dɔ ma exécutif o ye président n'a ka gouvernement ye filanan o ye wasaden minnu bɛ wasabulon kɔnɔ sabanan o ye minnu bɛ kiiri tigɛ ye donc olu bɛɛ jɔyɔrɔ ka yir'u la ka pɛrɛpɛrɛ latigɛ ka nɔgɔ bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ la an y'o baaraw de kɛ kosɛbɛ an y'a mun kɛ sanko président an y'a ye waati dɔw kɛra président bɛ se ka ko dɔ kɛ hali n'a sɔrɔ ni a sema ko tɛ mun tɛ taa jamana ka hɛrɛ ka sira la a bɛ yen a tɛ se ka bɔ a nɔ la hali n'a tun kan ka se ka bɔ a nɔ la fɛn mun tun bilalen bɛ yen k'a fɔ ko u bɛ a bɔ a nɔ la présidenya la o tun tɛ se n'o ye haute cour de justice ye o tun tɛ baara kɛ ka ɲa sabula n'i y'a lajɛ o haute cour de justice député de tun don bon député ni ale ni a ka président bɛ kan fɔ kelen fɔ a ka gɛlɛn président ka bɔ a nɔ la o député kelenw fɛ parce que u bɛ parti kelen na u bɛ majorité kelen na donc a tun ka gɛlɛn u ka se ka président bɔ a ka jɔyɔrɔ la o de hukumu kɔnɔ hakilijagabo kɛra k'a fɔ ko bɔ an bɛ se ka mun kɛ sisan o de bilala sen kan sisan nɔ hakɛ mun kan ka fara ɲɔgɔn kan bulonba kɔnɔ n'o bulonba in bɛna kɛ bulonba so 2 ye o so 2 in de bɛ fara ɲɔgɔn kan sisan ka président bɔ a nɔ la n'a a ma baara ɲuman kɛ ni jalaki binna kan diinɛw jɔyɔrɔ ye fɛn mun ye jamana kɔnɔ diinɛw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ kɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ cogo di bɛɛ kɛ i ka sira kan bɛɛ k'i ka diinɛ kɛ I ye chrétien i ye silamɛ ye o hali mɔgɔ min tɛ silamɛya la walima tɛ chrétien la bɛɛ jɔyɔrɔ dɔnnen don bɛɛ jɔyɔrɔ lakanalen don sariya sɛbɛn in kɔnɔ an ka se ka diinɛ kɛ
k'a sɔrɔ si ma se si ma mun ye an ka kanw fana ye an ka kanw an ye jɔyɔrɔba d'u ma an diɲɛ jɔyɔrɔ jumɛn d'u ma n ko sisan nɔ an ka kanw olu de an ka kan fɔlɔw ye tubabukan bɛna fara kan de tubabukan kɛra an ka baarakɛminɛn de ye sisan nɔ tubabukan bɛna fara kan de n'o tɛ an ka kanw yɛrɛ de fɔlɔfɔlɔ ye an ka kanw ye n'an bɛ baara n'an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ n'an ka kan o ye koba ye mun ɲɛna kosɛbɛ sabula an ye valeur di an ka kanw ma a tɔ bɛ sen na nka baara in kɔni kɔnɔna na an y'a kɛ bonya ni karama kɔnɔ an y'a kɛ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ an y'a kɛ ɲɔgɔn faamu kɔnɔ kuma dira bɛɛ ma ni tun bɛ tali kɛ asasila ale ka siraw ye kulu min kan ka jamana sariya sunba ka baaraw kuncɛ o maa dɔ don an bɛ dugawu de kɛ fɛn bɛ daga den ka jamana na yarabi ala ka baara in kuncɛ o la n'an bɔra ye parti politique tɔn kura dɔ sigila sen kan an ka jamana kɔnɔ dɔgɔfarancɛ in kɔnɔna na o tun bɛ palais la culture kɔnɔna na maa ɲɛma caman kɔni tun b'a kɛnɛ kan fo ka taa se Suala Baya Hayidara olu tun b'a kɛnɛ kan ka taa se professeur Clément Danbele ale tun bɛ yen nɔ ale y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaaw k'u ka hinɛ jamanadenw na professeur Clément Danbele kuma min fɔ an ka lamɛn fantanw ka hakɛ bɛ mun la jamana kɔnɔ hɛrɛ tɛ jigin jamana kɔnɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali la yan Mali faamaw tɛ hinɛ fantanw na nkalon bɛ tigɛ maliyɛnw ye an bɔ o tora de kɔnɔ k'an ka ma bɔ o nkalon kɔnɔ ka an tilen an tɛ hɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali faama tɛ hinɛ Mali fantanw na mais tant que faamaw bɛ nkalon tigɛ fo don dɔ la Ala ka sɔn a yɛrɛ k'i sen don kuntigi la Ala yɛrɛ b'a sen don kuntigi la a natɔ tɛ nin ye n ka chauffeur ko ma ko est-ce que diinɛmɔgɔ kan ka kuntigi kɛ ne ko a b'a fɔ politicien fana ka bɔ diinɛ na ni diinɛmɔgɔ man ka kuntigi kɛ politicien bɛ bɔ a la o fana bɛ bɔ diinɛ na bɛɛ ka bɔ bɛɛ t'a la mais n bɛna kuma kelen pe de fɔ parti PLP mɔgɔ ye kuma kelen pe Ala kosɔn a ye fantanw ka hakɛ ɲini politique kɔnɔna la a ye fantanw ka hakɛ ɲini a ye yuguyugu kɛlɛ a ye suɲɛli kɛlɛ faamazɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ a y'u kɛlɛ maliyɛnw kana siran dɛ a ka faama minnu bɛ suɲɛli kɛ k'a daminɛ Kuluba fo k'a bila planton minnu bɛ duguma a y'u kɛlɛ tant que u bɛ a ka hakɛ bɔ a ka wari dun a y'u kɛlɛ n'a ka nafolo ye a k'u kɛlɛ n'aw ni ye a k'u kɛlɛ n'aw farikolo ye a kana sɔn k'a fɔ maa si ma ko musoɲuman den don fonctionnaire milliardaire zo de don commerçant min ni jɔnya bɛ fara ɲɔgɔn kan zo de don mɔgɔ mɔgɔ b'a disi gosi ka basankuki ba don wari la musoɲuman den tɛ foyi tɛ zo de don tɔgɔ wɛrɛ tɛ zo la zo ko élection kan ka kɛ nkalon de tigɛra élection foyi tɛ se ka kɛ yan ne kɔni b'o tiɲɛ f'i yan wa n bɛ n sara maliyɛn bɛɛ la yanni tile 27 cɛ ko constitution référendum tun ka kɛ n'a kɛra a bɛ si bɔ n tigɛ kɔnɔ Mali a tɛ se ka kɛ foyi ma labɛn ko élection bɛ kɛ taabolo foyi t'an na bi ko élection bɛ kɛ Mali kɔnɔ maliyɛnw n'a b'a ɲɛɲini cogo min na an k'a ɲɛɲini ten salamu lafiya n'o tɛ nkalon don a foyi ma labɛn n'a kɛra a kɛra nkalon kan Ala tɔgɔ tiɲɛ o kɔrɔ k'an bɛɛ Ala janfa a tɛ se ka kɛ. ni tun bɛ tali kɛ professeur Clément Danbele la a fɔra cogo min na fɛn bɛ daga den ka jamana na yarabi ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye diɲɛ tɔnba n'a bɛ fɔ o ma ko Nations Unies o kɛnɛ kan o lajɛrɛba min kɛra a yirala k'a fɔ ko maliden dɔ tun b'a kɛnɛ kan musolaka a kɔni kumana ka se ka jalaki dɔ ta ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma k'a yira k'a fɔ ko finitigilakaw kɔni k'u bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa gansanw ma ka se ka tɔgɔ maa gansanw kɔni k'olu bɔnɛ u nin na o waleya mun n'o kɛra k'a kafo muso olu kɔni farala ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko ni musolaka min ye nin kuma in kɔni fɔ k'olu b'a kɔn bi dɛ yaasa ka perewatigɛ d'a ma Aramata Sisoko fo ka taa se Bouakari Tambega an k'olu lamɛn an bɛ Kaya a muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an b'an ka autoritew de kɔ an b'olu de kɔkɔrɔma dondonna su fara tile kan an b'an ka constitution de bato an b'an ka jamana fɛ o tuma na an ye tɛmini 2 de kɛ k'o kɛ baro ye bi o ye mun ye an ye ɲɔgɔn hakili la jigin fɔlɔ fɛn min ye citoyenneté n'o ye fasoden ɲumanya ye an ye dakurunya damadamanin ko la fɔlɔ jilɔn solɔn mɔgɔ i k'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ an k'a lɔn mun bɛ mɔgɔ kɛ fasoden ɲuman ye kɛwale de don a tɛ da la kɔnɔdimi tɛ ɲadimi de don an tilala o hakilila jigin na tuma min na an sɔrɔla k'an da don Aminata Dikko ka wale la wale min de don wale ɲuman tɛ anw n'a tɛ kama bi an n'a tɛ kama sini an ka fɔta tɛ a ma ɲininka a ma taga kuma musow tɔgɔ la ni jamanaden dɔ ye ko kɛ min ma bɛn u kan ka wuli de ka dénoncer k'a fɔ ni min kɛra ma bɛn donc ne la mira musow ni min kɛ nin kɛra anw bɛɛ ma kunkɔrɔta de ne b'a fɔ kayi muso ma ko tare parce que tiɲɛ don ni kuru b'i bolo kan ne m'a fɔ kuru bɛ n bolo kan mɔgɔ t'a dɔn n'u tora delen ten a bɛ fɔ ko jaja ko muso in kumana bɛɛ tɔgɔ la nka u ka kuma b'o la min kan bi kosɛbɛ o de ye fasoden ɲuman ye o fasoden ɲumanya k'an ka transition dɛmɛ ni maa min ye transition dɛmɛ i yɛrɛ de dɛmɛ o tiɲɛ don i jugu mana kɛ sonsan ye cogo cogo a fɔ k'a tulo fara 2 ka bon transition ye baara min ta a ye siraba 3 min tracer yɛrɛma hɔrɔn
hɔrɔnya fɛn bɛ tɛmɛ o kan wa mais digituden gosi ni sigi tɛ bɛn an k'a dɔn k'a fɔ ala ye dongo don da namasa fara de bɛ fili maliyɛnw sen kɔrɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an si kana tɛrɛndɛ parce que mɔgɔ kelen ka tɛrɛndɛ bɛ se ka taa ni bɛɛ ka tɛrɛndɛli ye. Ni tun bɛ tali kɛ Aramata Sisoko fo ka taa se Bubakari Tambega olu ka siraw la a fɔra cogo min na yarabi ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen kunnafoni baro dɔw kɔni sigila sen an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya formation lakɔgɔli baara dɔw o kɛra an ka jamana gouverneur kunna a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ waleya min bɛ kɛ sigidaw kɔnɔna na kasara walew o bɛ se ka kunbɛn cogoya mun na ni baara in kɛnɛ kan ministre min ka baara ɲɛsinnen adamadenw n'u bololafɛnw lakanani ma Dawuda Aliyu Mohamɛdi ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Depuis waati dɔ la an ye sɛbɛn dɔ bɔ n'a fɔ ma ko guide k'a yira k'a fɔ ni kasara ninnu nana a kɛra kasara ye ka ɲɛsin jiko ma sanjiko ma tasumako ma fɛn o fɛn n'a bɛ se ka kɛ kasara ye ka degun se adamaden ma a gafe in b'o o de yira donc a ka kan fana k'a fɔ ko n'o o bɔra sisan an y'a yira mɔgɔw la Bamakɔ k'a yira départementw na a yirala mɔgɔ caman na an tɛ se ka ɲina région kɔnɔnaw kɔ parce que n'i y'a mɛn ko Mali Bamakɔ dɔrɔn tɛ région de don surtout donc o de kama an ye gouverneur wele k'a yir'u la fana ni kasara nana a bɛ se ka kɛ cogoya min na ka kasara kunbɛ fɔlɔ nka n'a nana fana a bɛ se ka kɛ cogoya min na walasa a kɔlɔlɔ ka na bonya kojugu malidenw kan an y'a ye k'a fɔ ko baara ɲuman kelen don a validera bɛɛ bɛnna ka sa k'a ka ɲi donc n'a ɲɛna sisan ko papier bɔra k'a fɔ ko nin fɛn in bɛ taa a ka ɲi a ka kan an k'a yira gouverneur la parce que kasara yɔrɔ kelen t'a la kasara bɛ se ka kɛ Bamakɔ cogoya min na a bɛ se ka kɛ Sikaso a bɛ se ka kɛ Kucala ala k'an kisi a ma a bɛ se ka kɛ fan bɛɛ donc a ka kan gouverneur k'a dɔn min b'a kɔnɔ a ka kan u k'a dɔn fana k'a fɔ ala k'an kisi ni kasara kɛra u kan ka fɛn minnu kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ ministre ka seereya la Dawuda Aliyu Mohamɛdi a fɔra cogo min na yarabi ala ka kasaraw dogo an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen dɛmɛ dɔ kɔni taara ka ɲɛsin musolakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya finitigilaka minnu tora kɛlɛyɔrɔ la olu ka musolakaw ka se ka dɛmɛ d'u ma u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya mun na kɛnɛ in kan Katile Hajaratu Seni an k'ale lamɛn. Sadas muso u ka president y'a fɔ muso minnu de don u ni dɛmɛ ka kan i y'a mɛn dɔw cɛw banna dɔw cɛ bɛ fura na dɔw yɛrɛ bɛ sigilen bɛ hali n'u bɛ u bɛ maɲumako min na muso ma bon muso la muso wɛrɛw dɛmɛna cogo min olu fana y'a ta k'u dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la à travers ministère de la défense a dɛmɛ bɔra ministère de la défense la ani ministère de l'emploi et de la formation professionnelle olu de sigilen bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ ka dɛsɛbagatɔw dɛmɛ k'a bɛɛ dɛmɛ mais n'i y'a ye ministère de la défense bɛ c'est que muso ninnu u b'a dɔn u bɛ degun min na bɛɛ b'a dɔn muso yɛrɛ en général u bɛ degun na surtout mɔgɔ min i t'i cɛ ye su t'a ye tile sɔgɔma wula e kelen de don i bɛ maɲumako la i bɛ miiri la i bɛ fɛn bɛɛ la parce que cɛw bɛ fura na dɔw cɛ banna donc bɛɛ b'a dɔn hali ne ma kuma a b'a dɔn ko nin muso ninnu ni dɛmɛ ka kan. Ni tun bɛ tali kɛ Katile Hajaratu Seni ale ka seerew la kɛnɛ in kan ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ baara ni baaradege ko ma Bakari Dumbuya ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. Nin ye hɛrɛ kɛnɛ de ye fɔlɔfɔlɔ a b'a yira ko Mali la sisan mɔgɔw b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɛbɛ la walasa ka dɛmɛ lase u maliyɛn ɲɔgɔn ma o ye fɔlɔ ye filanan o ye anw ka ministère ani ministère de la défense k'an b'an se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ min bɛ Mali muso minnu cɛ fatura guerre la kɛlɛ kɛnɛ kan ani muso minnu bɛ kan kɔnɔ k'u dɛmɛ walasa u ka se ka musaka sɔrɔ musaka min b'a to u bɛ se k'u ka denbaya lahinɛ musaka min b'a to u bɛ se ka fɛn caman k'u yɛrɛ a kun fɔlɔ n'a kun filanan kɛra aw yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ wari nin a y'a to muso 961 olu sera ka baara kɛ ka wari ta k'a lasigi o wari lasigili de filɛ nin ye an nana o de kɛnɛ kan walasa k'o di muso wɛrɛw ma donc an bɛ musow fo kosɛbɛ parce que n'i y'a ye a kɛra ka ɲa o ye muso minnu y'a ta olu y'u ka baara kɛ ka ɲɛ komi ne yɛrɛ bɛ bɔ baara milieu min na ne b'a dɔn musow ye mɔgɔ suguya min musow ka baara ka nɔgɔn ni cɛw ta ye donc k'aw fo k'a waleɲuman dɔn donc n'o bɔra yen an bɛ ne ka agence ninnu APEJ FAPA ANPE k'olu fɛnɛ fo olu minnu cɛsirilen bɛ an ka cadre kɔnɔ de partenariat kɔnɔ walasa n'an y'u wele bila ci la yɔrɔ yɔrɔ n'o ye ka musow kalan ou ka denmisɛnninw kalan walima ka kiti di mɔgɔw ma walima ka wari d'u ma u b'o kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ ministre ka seereya la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bakari Dumbuya a fɔra cogo min na yarabi ala ka ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ maa minnu tora kɛlɛyɔrɔ la ka se ka hakili to olu muso la o hakilina ɲumanba de ala k'o ɲɔgɔnnaw caya n'an bɔra yen kulu kɛrɛnkɛrɛn dɔ sigilen dɔ sen kan an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko AGF olu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ de ka se ka fɛɛrɛ kɔni kɛ denmisɛnninlaka minnu bɛ yen nɔ ni se t'u ye jango maa minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ n'olu masaw kɔni fatulen don ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin ma kalanko nasiraw fɛ dɔgɔfaranya in kɔnɔ o ye fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɔni kɛ a kɛnɛ kan Sira Sidibe tun bɛ a ye ɲininkali kɛ maa dɔw la an k'olu ka seerew lamɛn. Tɔgɔ Usman Mahamadu Mayiga n ye AGF président ye association minnu sigilen don denmisɛnninw ka siniɲɛsigi labɛnni ko ma orphelin mun fa ou bien ba ou bien u y'a sɔrɔ parent kelen banna mun ka famille ka situation ka gɛlɛn kosɛbɛ a sigilen don Sɛbɛnnikɔrɔ secteur 3 la
an ka laɲini baw ye ka denmisɛnninw kalan pour que u ka se ka kɛ sini mɔgɔkɔrɔba ɲumanw ye ka essayer bana bɛ yɔrɔ min na ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye banaw kan ani ka sigida sanuya o de an ka laɲini baw ye. An ka bi kɛnɛ sigilen don an ka deuxième promotion bɔtɔ ye ani troisième promotion donni an ye programme dɔ kan n'a bɛ fɔ ma ko programme jeune citoyen modèle de demain mun ye ka denmisɛnninw ta kalo wɔɔrɔ ka denmisɛnninw 35 ta ka u former lecture la écriture la ani calcul la ani ka jogo ɲuman du u kɔrɔ pour que u ka se ka kɛ sini mɔgɔkɔrɔba ɲuman ye. Ne tɔgɔ Aminata Gindo, ne bɛ 7e de la. Ne deuxième promotion mɔgɔ dɔ ye. Ne donna nin kuru in na a diyara ne ye parce que yanni ne ka don nin kuru in na fɛn caman bɛ yen ne tun tɛ s'a la. Tiɲɛ na ne donna nin kuru in na a diyara ne ye wa ne sera fɛn caman. Hakilina mun y'a to an y'a kɛ parce que Bakari Kamara a ye an invité pour que an ka se ka kuma an ka programme kan. Donc o diyara n ye kosɛbɛ. Olu ye fɛnw ye mun b'a to an ka programme nin bɛ se ka dɔn kosɛbɛ. Mun an ka programme dɔ b'a la mun b'a to an ka programme bɛ se ka cari mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ se ka hakilina sɔrɔ k'a labaara ka tɛmɛ an kan parce que o de y'an ka laɲini. Fɛn wɛrɛ b'a fɛ fɛn o fɛn ka taa ɲɛ a tɛ se ka taa kunnafonidilaw kɔ. N'olu kumara fɛn o fɛn kan barika bɛ don a la a fɛn bɛ cari mɔgɔ b'a nafa ye. Donc n b'a fɔ olu fana kunnafonidilaw tɔw ka exemple ta Bakari kan pour que u ka se ka an invité an n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ se ka minnu ka nin hakilinaw baara. Ni tun bɛ tali kɛ AGF maa dɔw ka seereyaw la fo ka taa se u ka kalanden dɔw ma a fɔra cogoya min na yarabi Ala ka nin ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ. Kɛnɛ in ka ɲi nɔ Abubakari Kamara Soninge ale tun b'a kɛnɛ kan u kun ye lakodɔnni sɛbɛn dɔ kɔni ta ka d'ale ma ka se ka timinanja k'a ye dɛmɛba ta ka ɲɛsin u ma nin baara kofɔlen kɔnɔna na. Sira Sidibe ɲininkali kɛ Abubakari Kamara Soninge la an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Abubakari Kamara.